Ne balimaw wa ka foli bɛ yan nɔ ni an sigilen an ka Microsoft Excel walanda kɛnɛ kan ni o ye an ka jatebɔ sɛbɛn walanda ye. Wala in bɛ kuma mun kan o ye nansarakan na une liste déroulant dynamique. O ye k'a fɔ aw ye k'a fɔ ko an ka Excel jatebɔ walan i bɛ se ka liste dilan ni a b'a a to i bɛ teliya i ka baara la. E mana kɛ secrétaire ye, enseignant ye, walima cakɛda tigi ye, i b'i ka baara la, baara a ka se ka teliya i bolo ni i ka Excel jatebɔ sɛbɛn kɔnɔna la, n'i bɛna kunnafoniya minnu don, olu kunnafoniya donni ale ka se ka teliya i bolo ka ɲɛ. Excel jatebɔ sɛbɛn ale dabɔra o baara de kama. Anglais yɛrɛ ka kuma ko time is money. Walasa i ka kɛ efficace ye, i kan ko o kɛ i ka Excel jatebɔ sɛbɛn kɔnɔ kɛcogoya min na o ɲɛ yira i la. Ni ye an ka misaliya ye k'a fɔ sisan e ye secrétaire ye, e kan ka mɔgɔw ka civilité ni o ye n'a sɔrɔ madame ani monsieur u ka dugu an'u ka baara fonction ko olu sɛbɛn ni e bɛ secrétariat la, walima e ye enseignant ye, walima i bɛ baara wɛrɛ la, i ye cakɛda tigi ye ko n y'o fɔ kuma kɔnɔna la. Walasa ka se ko olu sɛbɛnni fɛnw don nin kɔnɔ ko o teliya, an b'a a fɔ o de ma ko liste déroulant. Ni i bɛ fɛ ko o ɲuman teliya kɛ ko o bila sen kan, an bɛ sɔrɔ ka na don